Ni waliya kɛla kɛnyɛrɛ ye lakɔliso dɔ la n'a bɛ wele ko école privée Lambitote Aspirée n'a tegunnen don Jikɔrɔni Para Cap de Sebenikoro kabini nin ja jɛnzɛnni bɔlɔlɔsiraw fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ k'i hakilina di Fatumata Warima denmasa don a ka fɔla ko lakɔliden bugɔli tɛ baasi ye kalansow la ko nka a danatɛmɛ kojugu ye ale dusu kami kosɛbɛ. N'u ye bugɔli kɛ cogo min na tiɲɛna a ma diya ne yɛrɛ ye. Ekɔliden kan ka bɔ ekɔli la dɛ pour que a bɛ se ka dɔ parce que denmisɛnnin dɔw bɛ yen nɔ olu ta ye en tant que i ma bagabagali ni bugɔli yira olu la olu tɛ sɔn ka kalan kɛ mais denmisɛnnin dɔw fana bɛ yen n'olu fana bugɔ cogo dɔ la dɔrɔn kalan yɛrɛ bɛ bɔ o kɔnɔ. Abdoulaye Kulibali ale fana ye denmasa ye a ka fɔla ko lakɔliden bugɔli lakɔliso la k'a bɛ kɛ sababu ye ka sira ɲuman don a kɔrɔ ko nka ko dan b'a la. Anw bɛɛ gosira gosili tun ka to kalanyɔrɔ la nka u ka gosili jugu u tun ko o de kɔn ni gosili tɛ yen a tɛ ɲɛnabɔ fɛn fɛn gosira olu de kɛra fɛn ye olu ye ɲɛ sɔrɔ kalan ta sira fɛ. Lakɔlikaramɔgɔw fana y'u hakilina di a ko la Musa Dunbiya. Hali n'i b'a bugɔ cogo de b'a la i b'a daminɛ a bugɔla la ka jigin a sen na i bɛ se k'o can dɔɔni komi a fɔra fana ko den ba de y'a d'a ma k'a ka corriger n'o kɛra mɛtiri fana pédagogie min b'a la ale tun man ka sɔn ka a fɔ k'a bɛ den corriger tan. An ye kuma tengun lakɔlidenw fana na an ka Desire Dunbiya lamɛn. Tiɲɛ yɛrɛ la bugɔli kɔni man di mɔgɔ si ye n'an kɔni n'an bɛ taa ekɔli la n'an m'a dɔn bugɔli bɛ don min na an bɛ pullover ba de don an kan na tuma dɔw la yɛrɛ fo monsieur b'an bugɔ fo an yɛrɛ bɛ ɲinɛ an ka leçon kɔ. Bon ne hakilina ekɔli bugɔli yɛrɛ ka bɔ ekɔli la quoi. An ka makɔrɔw fana ma to kɔ nin ko in na Gole Tunkara ladalakɔrɔfɛnw dɔnbaa don. Donc kabini lawale la i bɛ denmisɛnnin bagabaga waati min na a b'o waati la an ka ye cogo la ni ma se min dara ka ma se o la min ye ladamu ye min ye bagabagali ye o ye an ka kɔrɔlen ko ye mais kɛcogo b'a la kɛ wagati b'a la n'a bɔra olu kɔnɔ a bɛ bɔ laada kɔnɔ a bɛ bɔ ladamu yɛrɛ kɔnɔ a bɛna kɛ ni gɛlɛya ye donc n'a dun donna o minɛn kɔnɔna na o ye gɛlɛya de. Min ye fanga tigilamaw ye u ye sɛgɛsɛgɛli bila sen kan ni ka se ka tɛgɛ kɛ ni waleya kɛbaaw la. Minisiriso min sigilen don kalanko kunna Mali kɔnɔ a ye communiqué kɛ k'a jira k'a fɔ ko nin waleya danganen tɛ kalansow la. Min ye nin waleya kɛbaaw ye sa u ye dansigi kɛ u ka karamɔgɔya la. Hakili jigila kabini san 2010 waati sariya dɔ bɔla ko ka kalanden gosili kojugu o ɲɔngiri kalansow la. Minisiri y'a jira k'a fɔ ka n'a sɔnni sigi kosɛbɛ nin ko la walasa a sariya o ka se ka labato lakɔliso bɛɛ lajɛlen na Mali kɔnɔ. Mariam Kuyate Bamako, VOA Bambara.